An balma lamɛnnikɛlaw aw salamu alaikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw koɲuman dɔn. Aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mandi la Bamako 24 min bɛ n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ bɛ tali ka jije sari la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw koɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔɛrɛ taw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni ala ye siran kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoni lase waati ma bi ye ntɛnɛn bɛnnen bɛ nansara san kalo 12 ye desanburu kalo ye bi o tile 13 ye ka bɛn 2021 san ma. Farafin kalo min n'o ye laseli camancɛ ye an b'a ladɔnna k'a fɔ bi o tile 8 ye jate la san kalo 5 don hijira san 1443 san don dugawu de bɛ kɛ ala k'a ɲɛ k'a d'an ma. Bakuruba fɔla bi kunnafoni filɛ k'aw ladɔnna k'a fɔ sibiri tɛmɛlen ɲɔnɔ marabolo dugu bɛ n'a wele ko ND16 Dabakan jariwale tigilamɔgɔw kɔni ye wulikajɔ kɔni ta ni k'olu ka malo hectare 31 ni k'o jɛni kunnafoni ɲɛfɔli ko la. Yanga so n'ale filɛ ye Segu marabolo la bingana wale tigilamɔgɔ dɔw kɔni ye bingana ta ka ɲɛsin olu ka pɔsu kɔni ma o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la. Parti politique tɔn bɛ n'a wele ko MPR olu kɔni ka congrès baara dɔ kɔni kɛra sibiri tɛmɛlen na ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la. ACRT n'o ɲɛmaa Isa Kawujum ye ale ni parrainant maaw kɔni ɲɔgɔn ye ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la. Fo ka taa se an ka jamana kɔnɔna na bi Mopti marabolo la dugu bɛ n'a wele ko Neku o dugu kɔni wulila o maaw bɛ Garanti bugu la maa dɔ ye dɛmɛ kɔni ta ka ɲɛsin olu ma ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la. Fo ka taa se an ka jamana kɔnɔna na bi parti politique tɔn bɛ n'a wele Kodem olu kɔni ye wulikajɔ kɔni ta ni ka plainte don Adama Jara Ben le cerveau kama o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la. Ninnu de bɛna kɛ kunnafoni la kumaba ye ka fara kunnafoni wɛrɛ kan ka lase ma denkɛ n'a balimakɛ fɛ Sidiki Kulibali ala k'a ɲɛ k'a d'an ma. Karamɔgɔ Abdulaye Kulibali a bɛ taamana nin waati la ɲɔnɔ marabolo la kunnafoni an b'a daminɛ ka ladɔnna k'a fɔ sibiri tɛmɛnen na ɲɔnɔ marabolo dugu bɛ n'a wele ND16 Dabakan jariwale tigilamɔgɔw kɔni ye wulikajɔ kɔni ta ni ka taa bin olu ka dugu dɔ kɔni kan ni ka wa malo hectare 31 ni k'o jeni. Waati la karamɔgɔ Abdulaye Kulibali ale ye ɲininkali kɛ Katilelakaw ka du maa dɔ la an k'u lamɛn. Ka bɔ ND16 Dabakan na ɲɔnɔ mara la. An ye kunnafoni sɔrɔ ko sibiri don ko wulikajɔ kɛbaaw kɛrɛnkɛrɛnnenya jariwale tigilamɔgɔw k'u taara i ka malo jeni ko ka cɛnni kɛ aw fɛ yen nɔ Dabakan na a ko kɛra cogo di. Abla kala tɛ coy sibiri don k'an to malo doni na jariwale tigilamɔgɔw nana u nana sɔrɔ foro la y'an gɛn ka taa so ka sɔrɔ ka tasuma bila an ka foro bɛɛ lajɛlen na k'a bɛɛ jeni ka taga u ye foro min jeni a bɛ se hectare 31 a bɛɛ mɔgɔ kelen ka foro ye mun y'an kamana gan a bɛɛ lajɛlen la u nana foro min jeni ani dugu cɛ mètre 20 a tɛ tɛmɛ o kan u ye mun kɛ a bɛ heure 1 jalen bɔ u bɛ ka tasuma bila buguni tɔw la ka taa mɔgɔ si ma bɔ olu ka baara kɛ u tilala an ka dumuni tun bɛ yen an nana k'an bɛna sigi ka dumuni kɛ u ye dumuni ta u taara n'a ye tilalen kɔ u ye marifaw ci u kɔ d'u ye k'u kɔ dɔn ka taa n'u yɛrɛ abla a kɛla nin cogoya in de la. Maa minnu y'a kɛ maa sugu jumɛnw de y'a kɛ. Fulaw de y'a kɛ mɔgɔ si tɛ ne fulaw tɛ mɔgɔ si tɛ farawale tigilamɔgɔ ta anw fɛ yan ne fulaw tɛ mɔgɔw bɛ fɛn fɛn fɔ ko fulaw tɛ a bɛɛ kalo fulaw yɛrɛ de don mɔgɔ o mɔgɔ nana fulakan dɔrɔn de b'u da ani Alahu akibaru u y'o de kɛ u y'an ka jɔgɔw jeni u taara n'u yɛrɛ. Maa caman dun b'a fɔ ko n'i ye jateminɛ ko jariwale tigilamɔgɔ don ko siya bɛɛ dɔ b'a la. Ablaye o kuma ninnu an tɛ se ka sɔn o yɔrɔ ma parce que n'i y'a sigi mɔgɔ 100 o 100 i b'a sɔrɔ 95 a bɛɛ ye fila de wa u tɛ kan foyi fɔ an fɛ yan ne filakan tɛ donc an tɛ se k'a dɔn ko siya foyi b'a la ne filaw de tɛ an yɛrɛ an t'a dɔn an bɛna kɛ cogo yɛrɛ min na an yɛrɛ sɔnni anw jala bɛ gɛlɛya jadisiw la ka tɛmɛ faamaw kan parce que faamaw yɛrɛ weleli Ablaye a tɛ nafa foyi de ɲɛ anw ye sibiri don avion tɛmɛna anw fɛ yan ka taa Jabali fanfɛla fɛ a segin an bɛ tɛmɛ heure 1 ka jadisiw nana ka na cɛnni kɛ anw fɛ yan wa a bɛ siɲɛ 5 jalen bɔ Ablaye yɛrɛ b'a bɛɛ kalama ni avion tɛmɛna anw fɛ yan don o don o don kasara b'an sɔrɔ a tɛ lutter fiyewu mais sibiri don tɛmɛnen yɛrɛ mun y'an yɛrɛ siran n'a bɛɛ o de kɛla fo dugu yɛrɛ kɔnɔ mɔgɔw bɔlen don dugu kɔnɔ k'u jɔ k'u lajɛ fo ka tasuma don jɔgɔw la ka taa ani Buguni o filɛ ka cɛkɔrɔba min ka foro jeni nin ne fa de don an ka du kɔnɔ mɔgɔ bɛ t'i jɔ mɔgɔ 100 ani mɔgɔ 50 de la mɔgɔ 100 ani mɔgɔ 50 sɛnɛkɛla olu dahirimɛ de y'u ka foro kɔnɔna na n'o foro bɛɛ nana ka na jeni mɔgɔ 100 ni mɔgɔ 50 a bɛna balo cogoya jumɛn de la jamana faamaw bɛ se k'u sigi cogo di Ablaye kan lajɛ a vidéo bɛ ne bolo n'a ka di ye ne dilan b'a vidéo ci ma. Dɔw b'a fɔ ko malo jeni ko kuma min bɛ ka fɔ nin ye ko nin bɛɛ tɛ tiɲɛ ye aw bɛ mun fɔ kuma la. Ablaye o de ye dabaliya ban mɔgɔ min ka foro bɛ ka jeni cogo in na ka ni tɔɲɔni in da olu kan mɔgɔ ka tila ka t'i jɔ arajo la k'a fɔ ko nin kuma min bɛ ka fɔ ko kalo de don ka tila ka n'i jɔ k'an ka jisɔngɔ de sara Ablaye ne b'a fɔ k'an ka jamana fanga yɛrɛ de bi an yɛrɛ jala de bɛ ka gɛlɛya jarisi la ka tɛmɛ an ka jamana faamaw kan. Dɔw bɛ téléphone ci arajo dɔw la k'a fɔ ko nin kuma ninnu tɛ tiɲɛ ye k'an yɛrɛ ka somɔgɔ dɔw b'o yɔrɔ la ye kulu dɔw y'an wele k'a fɔ ko kuma min bɛ ka fɔ Bamakɔ ani min bɛ ka kɛ k'u tɛ ka jan ɲɔgɔn na k'u bɛ jɛgɛjara ni baji aw bɛ jaabi jumɛn don o kuma la. Ablaye mɔgɔ bɛ nin kuma ninnu fɔ an kɔni bɛ ninnu jate dɔrɔn jarisiw supporter baw de Ablaye an bɛ dugawu de dɔw ye ala ka a ka baara mɛn sen na a bɛ ka fantanniw ɲɛji de cɛ ne mɔgɔ y'a essayer k'a fɔ k'i b'a aw bala a ka baaraw la
o komi n'a fɔ i bɛ ka jamana bala ka ɲɛtaga de la kumakan laban bɛ ne fɛ fanga k'i jɔ a jɔyɔrɔ la don o don an bɛ kuma kelen fɔ fanga ka wuli k'i jɔ a jɔyɔrɔ la ne fanga ma wuli k'i jɔ a jɔyɔrɔ la jamana o jamana bɛ n'a bɛ développer ne sɛnɛ b'a développement la n'a fɔra ko sɛnɛfɛnw de bɛ ka minɛ ka jeni don o don bi burusi kɔnɔ mɔgɔw de don nka ne suma bɛɛ jenina k'a ban fo bamakɔkaw k'a dɔn k'a fɔ ko turu bɛ se u fana de ma mɔgɔ n'u kalankan bɛ u t'i jɔ n'u tilala an ka fɔ ko n'aw jeni na u bɛna an ka dugu ci u b'an ka foro minɛ na taatɔla u bɛ k'o kuma de fɔ o b'a sɔrɔ an ka kamalen dɔ sirilen b'u bolo u bɛ ka kuma in fɔ ko n'u tilala an ka foro jeni na u bɛna dugu ci yan parce que ko an ka faamaw dɛsɛn'u la ko donsow ne ka bila la ko donsow fana tɛ se olu la ko k'a ta yan ko fɔ kurumari k'u b'a bɛɛ ci o de y'u ka kuma ye ne fanga wuli k'a jɔ fanga ka wuli k'i jɔ an dɛsɛnna hali ka faamaw yɛrɛ wuli k'an ka kungo fɔ a man da anw ɲɛ bi n b'aw fɔ aw ni ce aw ni baraji ala k'a fara aw ka kɛwale la Ablaye an y'a video sɔrɔ ko aw ni mɔgɔ minnu tun bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ ko olu y'a essayé ko aw ka kuma nangari Ablaye a kana olu lamɛn n'a y'olu lamɛn u k'u n'a fɔ jamana kɔnɔdenw de jigi bannen y'o ye parce que anw jigi tun ye faama minnu ye olu sen tɛ ka na anw dɛmɛ aw minnu bɛ yen n'aw bɛ ka an ka kibaruyaw lamɛn k'o fɔ diɲɛmaa kow mɛn n'u ye aw fana balo la o tuma o ye jamana de citɔla ye jamana in filɛ nin ye fo ni jamana in segin kɔfɛ natabaya kɔ fanga o fanga tɛmɛna anw fɛ yan a bɛɛ y'a essayé ka jamana kɔnɔdenw bila fili de la k'u ka fanga kɛ ka kojugu kɛ u dogo ko a kana fɔ kɛnɛ kan an kɔni bɛ mun ɲini aw fɛ aw kɔni ŋɛnɛ jɔ an b'aw deli kojugu min bɛ ka anw na ne faama bɛ se ka n'anw dɛmɛ aw ka sabali aw ka se ka aw kunnafoni k'o da jamana kɔnɔdenw kɔni tulo kan u k'a dɔn k'a fɔ ko fɛnw bɛ ka tɛmɛ anw fɛ yan min na a y'a fɔ cogo min na an bɛ dugawu de kɛ ala ka basigi ni lafiya nati ni mara bɛɛ lajɛlen na ni k'an ka jamana kolosuma ni k'a basigi n'an bɔra ye yanga so n'ale filɛ nin ye Segu marabolo kɔnɔna na sibiri su ka dugu jɛ kari la bingani wale tigilama dɔ kɔni ye binganiya ta ka ɲɛsin olu ka pɔsu ma ni ka wulikajɔ kɔni ta ni k'u ka pɔsu kɔni na ka ale yɔrɔ bɛɛ lajɛlen jeni a yirala k'a fɔ ko ni maa kofɔlen n'u kɔni k'u nana su nɛgɛ kaɲa fu wagatiw kɔnɔna u kɔni na ni kana marifa ciw kɔni kɛ u ye marifa ci fɔlɔ kɛ ni ka se k'u kɔtɔrɔma bɔ ka taa o kɔfɛ jaabi ma k'u la min kɛ u segila ka na o kɔfɛ tuguni ni ka se ka na marifa ciw kɔni kɛ ka tasuma bila yɔrɔ la ni k'u ka minɛn bɛɛ lajɛlen jeni yaasa ka pereperatigɛ d'a ma an ye ɲininkali kɛ Duba Danbele la ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn ne tɔgɔ Duba Danbele n ye kunnafoni ye n'a ye an ye kunnafoni sɔrɔ ko sibiri su ka dugu jɛ kari la ko binganiya wale tigilama dɔ ye binganiya ta ka ɲɛsin yangaso pɔsu ma a ko kɛra cogo di awɔ a ko kɛra bamati wale tigilamɔgɔ dɔw taara tigilakaw ka dagayɔrɔ min bɛ yangasokaw fɛ gidɔrɔnda sanfɛ fɛn taara bɛn olu kan ka masɔrɔya u ka lakɔliso la a bingani kɔni kɛra wajibi u nana u ye kunkan de bɔ fɛn 2-3 ka taga ka tila ka kɔma segin ka na kan bɔ ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ o kunkan bɔlen kɔni sa u sɔrɔla ka tabila fɛn o fɛn bɛ o pɔsu kofɔlen kɔnɔna na u ye tabila a bɛɛ lajɛlen la k'a bɛɛ lajɛlen kɛ buguri ye o fɛn bilalenw na sigilanw bɔlen kɔ a la ale ni ka taa fara sigankurun kan i b'a ye bolimafɛn sen 2 dɔw bɛ a la minnu ni u ye tasuma bila olu bɛɛ lajɛlen la o kɛra o cogoya la sibiri tɛmɛnen k'a tigɛ kare la nka fɛn wɛrɛ min bɛ n'an tɛ k'o fɔ o de k'a fɔ nin t'a siɲɛ jalen k'a fɔ nin n'a ɲɔgɔnna waleya de ta ka ɲɛsin nin qualité contrôle ma min bɛ yangasokaw fɛ yangaso yɛrɛ a bɛ bila kaw ka kafo de kɔnɔna na ani bila kɛ kilomɛtiri 54 bonyangwe ani sanke o kilomɛtiri hakɛ de fana a bɛ camancɛ la sɔrɔ yen nin ko ninnu bɛ ta ka ɲɛsin nin pɔsi ma nin bɛ bɛn a siɲɛ 3nan ma siɲɛ 3 u bɛna u bɛ bamati wale ta nin cogoya in na k'a kɛ i y'a yira k'a fɔ k'u ye kunkan fɔlɔ bɔ ko ka taa ko ka tila ka u kɔtɔrɔma bɔ ka segin yalima an ka lakana tigilamaw kun tɛ yen wa an kɔni bɛ fɛn min dɔn o de ye k'a fɔ bɛɛ o tɛ o jaabi coyi tɛ an bolo nka ka damakɛ ni kunnafoni sɔrɔ cogo ye an kɔni fɛ u nana u ye kunkan bɔ ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ maa ma jaabi di u ma taara u taara u tilala ka kɔma segin ka na ka kunkan bɛɛ lajɛlen kɛ maa ma jaabi di u ma u taara u kɔma segilen de nana sisan tuguni dami ka na ka taa bila yɔrɔ la ka a bɛɛ lajɛlen jeni nin de nin cogoya in na o b'a jira k'a fɔ kɔni hali ni maa kun bɛ yen maa tɛ yen minnu ye jaabi kan di u ma jaabi bɛ tali kɛ ni o ye aw yɛrɛ ka kɔlɔsi la maa ninnu tun ye maa suguya jumɛn ye o sifa tɛ se ka dɔn ta nka a bɛ se k'a bila bamatiya wale tigilamɔgɔw ka fɛɛrɛsenw kɔnɔna na minnu bɛ ɲangi ta ka ɲɛsin sirakun na kana sabatibɔ ma min ni o ye poste de contrôle ye ani poste de surveillance ye fɛɛrɛ ka sigi k'a bila sen kan nin yɔrɔ kofɔlen ninnu lakodɔnlen don k'a jateminɛ yɔrɔ minnu ni yɔrɔ minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ni kana sabatibɔw bɛ se ka bila o yɔrɔ kofɔlen la commissariat k'o ka di u ma min b'a to kana sabatigi tɛ se ka kɛ lakika ye yɔrɔ kofɔlen ninnu na ni tun bɛ tali kɛ Duba Danbele la a y'a fɔ cogo min na ala k'an ka jamana basigi ni k'a kolosuma n'an bɔra ye parti politique tɔn bɛ yen n'a bɛ wele ko MPR olu kɔni ka congrès baaraw kɔni kɛra sibiri dongo a kɛnɛ kan Mali premier ministre Dr Choguel Kokala Mayiga ale tun b'a kɛnɛ kan congrès in bannen kɔfɛ Choguel Kokala Mayiga ye kuma min fɔ an k'a lamɛn ne ye min fɔ MPR nana cogo min na a wolola cogo min na MPR lamɔna cogo min na pourquoi MPR mɔgɔw bɛ to k'a fɔ ko Musa Tarawele ka parti de don o bɛɛ fɛsɛfɛsɛra
relation même bi ani u b'a fɔ min ma ko mouvement démocratique muna an bɛ président Musa soutenu k'a to ɲɛnamaya la muna bi an ko pour que Mali ka bɔ nɔgɔ la Maliens bɛɛ kan ka fara ɲɔgɔn kan i kɛra Filidabo Sissoko mɔgɔw Mamadou Konate Modibo Keita Moussa Traoré Alpha Oumar Konaré Amadou Toumani Touré Dionkunda Traoré Amadou Aya Sanogo Bandaw Ibeka bɛɛ kan ka fara ɲɔgɔn kan ka jamana bɔ gɛlɛya la parce que n'an tora farafari la an jugu bɛ n'an ka jamana latunu ni jamana tununa mɔgɔ wɛrɛ tɛ yen jamanaw bɛɛ y'a kɛ tan u y'o de kuma fɔ ka tila ka M5 fana ka M5 ɲɛmɔgɔw bɛɛ fɔ minnu ye M5 sigi i Isaka Jimbo i Cheikh Oumar Sissoko i Limam Diko i Konimba Traoré o Konimba Sidibé i Maître Bathily o i Muntaga Tall o i Madame Si o i Modibo Sidibé o i Oumar Mariko bɛɛ minnu ye M5 sigi u y'u bɛɛ fɔ muso ni cɛw ka tila ka M5 jeunes fɔ waliman parce que kɛlɛ jeunes de ye ka kɛlɛ don olu de y'a kɛ olu de sara olu de bɛ ne ko fo bi dongo ni kɛlɛ wula jeunes bɛ to ne kɛrɛfɛ donc u y'u fɔ k'u waliman don n'i y'a ye ne bɛ place in na mɔgɔ man voté kan bila la jeunes de ye n tɔgɔ di M5 la ka tila ka n tɔgɔ di soldats ma bi ne bɛ baara min na i y'a fɔ MPR mɔgɔw ye ne tɛ MPR dɔrɔn de ka baara n bɛ Mali baara de la donc u ka faamu dɔw bɛ min b'a fɔ ko Ala tɛ yen donc mɔgɔ dɔw bɛ yen a ma bɛn u ma fo bi ko ne kɛra premier ministre donc u bɛ ko ɲini dongo do u bɛ ko ɲini kumaw la n'o tɛ mɔgɔ si ma mɛn da olu de b'a interpréter e b'a dɔn ko ni ne b'a fɛ ka min fɔ ne tɛ n dogo k'a fɔ donc n'u taara ne ka kuma interpréter ka kɛ fɛn wɛrɛw ye o y'u kungo ye dɔw bɛ k'a fɔ telew la ko ye ne ta k'ale kun t'a kalama k'a sɔrɔ ale fana ye ko candidat ye a y'a ka CV kura mɔgɔ de ma taa o ne kɛra premier ministre ne yɛrɛ ko kun bɛ taa a fɛ ka bonya d'a kan a ko non k'ale yɛrɛ bɛ na ne fɛ bureau la 17h 15h a commencera ka n dɔgɔya réseau kan ne fana ye rendez-vous annulé ne tɛ mɔgɔ tɔgɔ fɔ jamana ka jɔ c'est tout ni tun bɛ tali kɛ Dr Choguel Kokala Maïga a y'a fɔ cogo min na Ala k'an ka jamana basigi ni k'u bɛɛ lajɛlen bɛɛ kelen kan n'an bɔra yen ACRT faso ka wele o ɲɛma Isa Kaujum ale kɔni ni parti politique tɔnw bɛ ka ɲɔgɔn ye nin waati in na a bɛ munumunu salo la wulikajɔ in kun tɛ dɔwɛrɛ ye a y'a jira k'a fɔ ko waati min kɔni n'o fɔla ka bila kalata kɔni ko kalata kan ka kɛ février kalo la ko kalata kɔni k'a kan ka kɛ ka bɛn a waati ma ale ka wulikajɔ kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ kalata kɔni a ka se ka kɛ ka bɛn a waati kofɔlen ma ani parrainant maaw kɔni ɲɔgɔn ye Isa Kaujum bɛ kuma min fɔ yen nɔ o filɛ. Fɛn kelen dɔrɔn don. Hey, on refuse la dictature militaire. On refuse la dictature militaire. Transition côté haut. Transition, ça prend fin le mois de février, c'est clair. La transition prend fin le mois de février. Ça, c'est très clair. Maintenant, sortons de la réflexion. Allons dans les actions. Nebe Mignini, Anga Faranyonga. Pour un seul mot d'ordre, la transition doit respecter ses engagements. Point barre. Abana, Neba Nini, ni jama ɲɛkulu fɛ an ka jama bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ni laɲini kelen jamanadenw parce que fɛn dɔ de b'an ka constitution kɔnɔ n'an ma sɔn o ma dɔrɔn on est perdu. Il est dit dans la constitution le président de la République chef suprême des armées ne ka kuma tɛ dɛ les juristes sont là. On ne peut être président de la République que par élection présidentielle. C'est ça. Bon, n'i kɛra président de la République kuma Mali bɛɛ tɔgɔ la mais n'i ma ko e bɛ se ka kuma Mali bɛɛ tɔgɔ la il faut qu'on arrête ça. Filanan ye min ye député c'est les représentants du peuple. Et ni kalama ta ye e bɛ se ka kuma jamanadenw tɔgɔ la. Fɛn dɔ de kɛra bɛnkan kɔnɔ kalo 18 parti politiques sɔnna société civile sɔnna communauté internationale sɔnna an bɛɛ sɔnna ko kalo 18 kɔnɔ on est légaliste on respecte ça. Mais n'o banna o kuma mun kɛra mun de kɛra n ko mun kɛra les élections ou rien. Ni tun bɛ tali kɛ Isa Kaujum na a y'a fɔ cogo min na Ala k'u bɛɛ kelen kan Ala k'an ka jamana basigi ni k'a kolo suma n'an bɔra yen jɛkulu dɔ kɔni farala ɲɔgɔn kan sifinaka dɔw k'a jira k'a fɔ k'u bɛ furancɛla fanga kɔni k'u b'a kɔkɔrɔma don k'u bɛ dɛmɛɲɔgɔnya kɔni ta ka ɲɛsin furancɛla fanga ma jɛkulu in kɔni tɔgɔ ye Mali hami ko dɔgɔfurancɛ in kɔnɔna na sibiri don ko u kɔni ye wulikajɔ kɔni ta ni ka se ka fara ɲɔgɔn kan ba dɔ kɔni kɛ k'u bɛ furancɛla fanga dɛmɛ bi u b'a dɛmɛ sini a kɛnɛ kan o ye wele bila ɲɔnɔnkaw ka jajɛba ma jajɛba tun b'a kɛnɛ kan a ye kuma min fɔ o filɛ. N'a fɔra Mali ko ye o bɛn na fɛn o fɛn an b'a bila an bɛ na ka bɛn n'a ye a nana fana an y'a ye mɔgɔ minnu nana ni bɛ mɔgɔ hakili sigi parce que n'i y'a ye jamana bɛ sigi o ye denmisɛnko de ye mɔgɔ minnu bɛ yen o bɛɛ ye denmisɛn kabini an nana an b'a mɛn mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn sɔsɔ o kɔrɔ aw bɛɛ ka hakilila kelen ye ne kɔni an nana vraiment an bɛ min ɲini bɛɛ fɛ an ka transition an ka soutenu jamana ko de don ni jamana basigira an bɛɛ bɛ lafiya mɔgɔ o mɔgɔ ni hakili b'a la ni jamana ni mankan kɛra e bɛ fɛn sɔrɔ a la i tɛ foyi sɔrɔ a la ni fu tɛ donc nka mɔgɔ dɔw bɛ baara t'u fɛ
olu kɔni tuma bɛɛ u b'a fɛ dɔrɔn mankan ka kɛ olu ka sɔrɔ da b'a la vraiment fo an ka ɲɔgɔn faamu an ka o dabila an ka ɲɛsin Maliko de ma ne yɛrɛ bɛ sigilen bɛ ɲɔnɔ commune 12 ɲɔnɔ a bɛɛ y'a assise daminɛ ne b'a dɔn Segu région bɛɛ y'a daminɛ donc parce que ne yɛrɛ n y'a papier ci mɔgɔ caman ma u bɛɛ y'a assise daminɛ ni Ala sɔnna o kɔfɛ cercle ta bɛ kɛ région ta bɛ kɛ Bamakɔ ta bɛ kɛ ni Ala sɔnna a bɛ kɛ mɔgɔw bɛ na ɲɔgɔn faamu pour que mɔgɔ dɔw tɛ min dɔn mɔgɔw b'a dɔn parce que jamana ko de don bɛɛ de kan ka sen dɔ a la pour que ni nana bɛɛ b'a hakili la fɔ peut-être ni bɛɛ y'a hakili la fɔ ni an y'a dɔn min ka ɲi jamana an b'a kɛ nka ni ko i tɛ na o fana i b'a sɔrɔ o ye fɛn wɛrɛ de ye nka ni ko hakili la bɛɛ ka na ne b'a dɔn bɛɛ fana bɛ na nka an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma vraiment baara o baara n'a daminɛ fo an ka hakili sɔrɔ an ka ɲɛsin jamana ma an kana ɲɛsin mɔgɔ kelen ko an kɔni ni Ala sɔnna an bɛ se ka transition soutenue cogo o cogo an b'a kɛ. Ni tun bɛ talikɛ ɲɛnɛmɔgɔ ka jaji bala a y'a fɔ cogo min na Ala k'an ka jamana basigi ni k'a kolosuma hakilina fɛn fɛn bɛ se ka kɛ sababu ni ka Mali basigi Ala k'an bila o sira kan n'an bɔra ye furancɛla fanga kɔni sigi ni bi cɛ maa caman kɔni y'a jira ko furancɛla fanga kɔni taabolo ka ɲi k'an bɛ ka taa taabolo min kan ko bɛɛ lajɛlen kɔni ka fara ɲɔgɔn kan ka se ka furancɛla fanga dɛmɛ ko a taabolo kɔni ka ɲi Dr Modibo ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko furancɛla fanga taabolo kɔni k'ale ma sɔn a ye bi ale ma sɔn a ye sini k'u kɔni ye wulikajɔ kɔni ta kɛrɛnkɛrɛnnenya ministre min kɔni b'an ka furancɛla fanga kunna bi n'o ye Choguel Kokala Mayiga ye ko ɲɛnawoloma kɔni b'a ka baaraw la an ka Dr Modibo Sumare lamɛn bi transition ka baarakɛ cogo de fana b'a to hali minnu bɛ fɛ k'a dɛmɛ u b'u ka baara gɛlɛya munna a bi ko an bɛ jateminɛ min kɛ sisan n'i ye premier ministre sigi transition kɔnɔ o premier ministre tɛ ka na k'a kɛ i n'a fɔ ale élu la de ale ka parti de y'a fanga sɔrɔ ale nana sigi premier ministre b'an kunna bi o ka baara kɛcogo b'a yɛrɛ k'a fɔ i n'a fɔ sisan maliyɛnw votera de ka MPR président sigi o président o y'ale kɛ premier ministre ye donc ale bɛ na o de ka projet social n'i bɛ camancɛ fanga kɔnɔ aw yɛrɛ ko neutralité inclusivité consensus i bɛ kɛ bɛɛ de ka premier ministre ye i tɛ kɛ MPR kelen ka premier ministre i tɛ kɛ M5 kelen ka premier ministre i tɛ kɛ FSD kelen ka premier ministre mais bi ale ye maliyɛnw tila de n'i bɛ jamana kuma fɔ i bɛ bɛɛ de ta d'abord aw ko a bɛ inclusivité kɛ o tɛ yen neutralité tɛ yen consensus tɛ yen aw ko sisan an bɛna assise kɛ déjà i ye gouvernement sigi quand le cadre de concertation des partis politiques aw ko sigi ka kuma avec le ministère de l'administration territoriale maintenant o ye kura ko kɔnɔ ka sɔrɔ ka mɔgɔw wele ka taga CICB la k'a kɛ sisan n'an ye mɔgɔ partout ka bɛ mɔgɔ 200 ma n'a ye mɔgɔ 200 wele a bɛ taa yɛrɛla mɔgɔw a bɛ to o 300 wele ka fara o kan n'a fɔra ko ka kuma di a ka mɔgɔw kelen bɛ t'u tɔgɔ sɛbɛn parce que ale ka mɔgɔw bɛ lisi bɔ ka mɔgɔw kelen bɛ t'u tɔgɔ sɛbɛn ka lisi fa e bɛ taa k'i bɛ t'i sigi ne ni n ka secrétaire général taara n ko an b'an tɔgɔ sɛbɛn moi je suis le président d'un regroupement de 20 partis politiques et de 5 associations an bɛ t'i sigi k'i bɛ tɔgɔ sɛbɛn o b'a sɔrɔ ko 78 tɔgɔ de non de sigilen n'o ye donc n'e bɛ fɛ ka kuma e bɛ taa kuma fo 3h du matin u bɛ kuma fori à 22h mais il faut qu'on se prenne au sérieux o kɛra CICB la premier ministre ni mɔgɔ minnu fana ye kuma sɔrɔ ka kuma u b'o o mɔgɔ kelen wele je vais pas les qualifier olu bɛ k'o wo ci la n'u ma bɛn e ka kumakan ma donc ni e kuma fɔ min ma diya u bɛ wo ci la u b'i fa nɛni u b'i ba nɛni a ko mɔgɔw ka taa sigi o mɔgɔ kelen bɛ ka assise kelen min dilan a bɛ to assise dilan o hukumu kelen de kɔnɔ ni mɔgɔ min bɛ fana fɛn fɔ min man d'u tulo ye u b'o fa nɛni u b'o ba nɛni ni tun bɛ tali kɛ Dr Modibo Sumare la a y'a fɔ cogo min na Ala k'an ka jamana basigi ni k'u bɛɛ kelen kan n'an bɔra ye Mopti marabala dugu min n'a fɔ ma Negu o dugu kɔni wulila kabini kumani jan kɛrɛnkɛrɛnla sunkalo tɛmɛlen na dugu kɔni wulila a maaw kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni jɛnsɛra dɔw bɛ Segu dɔw bɛ Kucala dɔw yɛrɛ nana Bamakɔ yan minnu sigilen bɛ Garanti Bugu maa dɔw kɔni ye dɛmɛɲɔgɔnya ta ka ɲɛsin olu ma o dɛmɛw kɔni baaraw kɔni kɛra a kɛnɛ ka dɛmɛ dira maa minnu ma an ka maa dɔw ka seereya lamɛn ko an ka foli b'a ɲɛ Ala k'a baraji sɛ b'a ɲɛ Ala k'a paramijan da yarabi Ala ka hamna kun nɔgɔya Ala ka si ɲɔgɔn kun nɔgɔya ɲɛ ka woloden kun nɔgɔya ɲɛ ka gɛlɛsi ka fo n'a ɲɛ Ala ka si caman di a ma ka barakala fɛn di a ma Ala k'a ka sini kɛnɛya ye an ka duwawu b'a ɲɛ su an ka duwawu b'a ɲɛ tile an ce Ala k'a sara Ala k'a baraji sɛ b'a ɲɛ Ala k'a sara o Ala k'a sɔn b'a k'Ala ye k'a wasa b'a yɛrɛ k'Ala ye Ala ka hɛrɛ ɲuman k'an ye Ala ka sini kɛnɛya d'a ma Ala ka duwawu Ala k'a minɛ a ye fɛn min b'a bolo Ala k'a kɛ sarakatiya ɲɛ Ala k'a kisi Ala k'a tanga Ala ka laɲini sabatiya o yɔrɔ min kɛ sababu ye Ala k'o yɛrɛ kisi Ala k'a yɛrɛ tanga gɛlɛya min ye Mali kɔnɔ Ala k'a ban Ala ka Mali waafago Ala ka Mali bɛɛ Ala ka hɛrɛ k'a n'a bɛɛ ɲɛ ka gɛlɛya sogo foni k'a yiriwa ni tun bɛ tali kɛ o maa dɔw ka seereya la u y'a fɔ cogo min na
ala ka se ka basigi nati marabolo nu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ni maa min se ka segin ka to ka maraw la cogoya mun na ala k'o sabati u ka maa min bɛ yen nɔ n'o bɛ tali kɛ u ka dugutigi dɔgɔkɛla Seydou Dambele ale kɔni ye kuma min fɔ a kɛnɛ kan o filɛ nin ye. Ne tɔgɔ ye Seydou Dambele bon ni bi tɛ ne dɔnnen de Bamakɔ kɔnɔ kosɛbɛ parce que ne ye fonctionnaire de bi n bɛ retraite la bon en fait ne ka dugu ye Megu de to an bɛ Soyi commune na bon Soyi commune fana bɛ Moti cercle de fɛ bon an ka dugu an bɛ Moti ni Jɛnɛ dan de la donc ala y'a kɛ Jadisu ni Donso fɔra ɲɔgɔn kɔ bon sunkalo tile fɔlɔ don sun bɛna tigɛ waati min na u y'an ka dugu attaqué ni mobili 6 de dugu wɛrɛ b'an kɛrɛ u b'a fɔ ma ko Sara Hɛrɛ y'o attaqué ni mobili 2 ye bon an yɛrɛ ka dugu kɔnɔ mɔgɔ 4 sara yen nɔ bon Sara Hɛrɛ mɔgɔ caman sara yen nɔ bon Sara Hɛrɛ yɛrɛ min bɛ o tɛ tɛmɛ kilo 3 kan mɔgɔ min sara hali bi an t'a da dɔn hali bi comme ne yɛrɛ de ye dugutigi dɔgɔnin ye donc dugu wulilen don fɔlɔ yɛrɛ mɔgɔ min sera ne yɛrɛ fɛ n'o bɛnna avril kalo tile 17 ma maa 100 ani maa 60 ani maa 9 o de sera ne fɛ don kelen bon kɔrɔcɛ kelen bɛ sanfɛ an kelen k'o kɛ sidi filanan ye maa 100 ani maa 13 sera yen nɔ donc dɔw bɛ Segu dɔw bɛ Kucala dɔw bɛ Tɛnɛ Samara la dɔw fana bɛ Jɛnɛ mara la Jɛnɛ dugumisɛnninw na ka taa donc an b'o position de kɔnɔna donc an ka dugu wulilen kɔfɛ de sisan n'i y'a mɔgɔ bɛ Maribugu fɔ Maribugu tɛw Maribugu kɔni bɛ bolo la bi asiden mais an ka dugu de wulila fɔlɔ Jadisu kelen an ka dugu de wuli o sɔrɔ ka se Maribugu ma parce que an ka dugu de tun Maribugu ni Jadisu cɛ donc an ka dugu wulilen o de nana ni Maribugu attaquelen ne yɛrɛ kɔni kɛ dugutigi ye a muso 2 bɛɛ bi yan dugutigi ale ni min ka kɔrɔ ni dugu yɛrɛ maa bɛɛ ye olu mɔgɔ 2 de bolila ka m'o to fo sisan u ma bila an balina u tɛ balina an t'a dɔn donc an b'o position de kɔnɔ yan dɛmɛ dɔ kɔni kɛra n n bɛ n profiter ka micro fana fɛ ka gouvernement fo ka sigiɲɔgɔnw fo ka dugutigi fo ka maire fo ani ONG kelen kelen mun nana kan dɛmɛ ani maa kelen kelen bɛ tɛmɛ ten u bɛ hɛrɛ k'an ye u b'a fɔ ko u tɔgɔ yɛrɛ kana fɔ donc an b'a bɛɛ fo ala ka hɛrɛ k'a bɛɛ lajɛlen ye. Ni tun bɛ tali kɛ Seydou Dambele la a y'a fɔ cogo min na ala k'an ka jamana basigi ni k'a kolo suma n'an bɔra ye parti politique tɔnw min n'a bɛ wele CODEM olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko gɛlɛya min kɔni ye Sonkokaw sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen maa 33 min n'olu bɔnna n'u nin na kɔsada in na ko o waleya mun n'o kɔni kɛra ko CNT maa dɔ bɛ yen Adama Jara n'u b'a fɔ ma Ben de Cerveau ko ale kɔni ye kuma dɔ kɔni ta ka ɲɛsin olu ka parti maa dɔw kɔni ma ko kuma kɔni tɛ sababu bɛ o tɛ sababu ye sini olu kɔni wulikajɔ kɔni ta ni ka se ka taa plainte kɔni don Adama Jara Ben de Cerveau kama k'a kɔni ye nkalon kiriri kɔni tigɛ ka da olu la k'a bɛ taa a kuma kɔni ɲɛfɔ fanga bulon na yaasa ka pereperelatigɛ d'a ma wa parti tɔnden dɔ Amadu Aya an ka lamɛn. Bɔlɔlɔ kan an y'a ye tile 2 in na Adama Jara mɔgɔ b'a fɔ ma mɔgɔ a dɔnnen bɛ ka fɔ ko Ben de Cerveau activiste don donc a y'a fɔ u ka réunion dɔ la k'a fɔ ko kɛrɛnkɛrɛnnenya ko mun kɛra sisan Bandiagara surtout kɛrɛnkɛrɛnnenya Sonko walijugu min kɛra a y'a fɔ ko a ka kumaw kɔnɔna na ko CODEM élu CODEM ani parrainage an ka élu olu de bɛ a ko jukɔrɔ donc ka tila k'a fɔ a ka kuma na k'a fɔ ko an ye fanga kɔrɔw de ko an ni Faransi bɛ ɲɔgɔn bolo donc an ye problème bɛ anw de olu y'a solution ye olu ye jo ye ne m'o dɔn an m'o dɔn o de kama ni ko kɛlen kɔfɛ an ka mɔgɔ minnu bɛ yen bɛɛ de wulila ka dimi k'a fɔ k'u bɛ ko kɛ an kana ko kɛ jamana ye sariya jamana de donc an bɛna taa ni a ko ye tribunal la o de kama an ye mɔgɔw ladɔnniya k'a fɔ an kɔni ye avocat ta ka éléments ta k'a fɔ k'an bɛ taa ni a ko ye tribunal la ni dalilu min b'a bolo a ka o dalilu fɔ n'i y'a ye Bandiagara maire ye CODEM de mais mɔgɔ tɛ se k'a fɔ ko mɔgɔ de y'ale sugandi k'a kɛ maire ye an ka élu minnu bɛ élu 81 de b'an bolo Bandiagara cercle kɔnɔna na an ka élu ka ca ni élu tɔ bɛɛ lajɛlen ye k'a fɔ ninnu mɔgɔ de y'u ta ka kɛ u ɲɛmaaw ye u ka don u ɲɛfɛ ka danɲɛ da u kan ka tila ka nin wale jugu min kɛra ni mɔgɔw y'a fɔ k'a fɔ k'olu de b'a jukɔrɔ a ko ye Bandiagarakaw sɛgɛn Bandiagarakaw o yɔrɔ faamu CODEM denw ma o yɔrɔ faamu maliyɛnw yɛrɛ m'a faamu parce que n'a fɔra ko parti politique bɛ nin ko la Mali sariya kɔnɔna na ni parti politique ye nin ko kɛ o parti yɛrɛ kan ka disu donc nin ko min kuma jugu min ɲɛsira an ka parti ma ani an ka tɔnden bɛɛ lajɛlen ma ani Bandiagarakaw ma donc a fɔ k'an de b'u k'u manipuler ka fɔ ko donc mɔgɔ minnu de hakili t'u fɛ donc o de kama an ko nin bɛɛ a ye nin to yen fɔlɔ an ka taa sariya sun na n'a taara sariya sun na ni dalilu b'a b'a ko dalilu fɔ donc o de kama an ye plainte ladon a kama an dalen bɛ an ka jamana ka sariya bon ma mɔgɔ tɛ sariya bɛ bɛɛ lajɛlen sanfɛ hali président de la république sariya bɛ se k'a nɔ minɛ ni a sira bɛ yen a fɔ CNT mɔgɔ minnu bɛ yen mɔgɔ nominalen don an y'a ye kɔsa in na a ma mɛn dɔrɔn
Kawjim Kawjim be CNT la amina ka do ka sola o ya gien ka fo yere CNT kono donc ambulu c'est pas parce qu'il be CNT la il be se ka ko do ko donc ambulu an dalima anga sariya suna anga sariya bona an dalima anga sariya critique lawla o de kama an ko yala do ni tuma talige Amadou Ayala aya foto muna ala ku bekelenga ala ka nga jamana basigi nam boray juma dongo jaglum faralo nyanga na fama yera wolo debu sur la rempart olu kone wuliga jo kone taka sega meeting bele kon ningo ke anga yelama horana dugene bala meeting ni kunte dorere kubi franjala fanga deme a meeting ni kene kan adama jara ben le cerveau ale kuma mu foyno au flé. Et ça c'est la vérité. Au 30 ans vous parlez quoi faire. Au samedi ça va jamana chi quoi faire. On en a quand glani le cœur. J'ai dit que ils sont le problème et nous sommes la solution. Au point de bamolo kalase. C'est là où mime Franciga Barala, nous Kalega Logofuga Margo Malika. Alors que c'est là où Mali Korea 2018, Ibrahim Boubacar Keita Kalenga élection sur. C'est là où Mali Korea, c'est là où Komu. Ko élection Tega Mali Korea, tout élection présidentielle. Koni Mali fichier électoral m'a révisé. Koni réforme électorale ou maquet. Est-ce que réforme électorale ou Kerawa? On muna sena be faga Mali poussé kata élection kono wati mi ngono kebe sarala jamana bi sekin ta ngolo ko ka France sago do sigi o ka continuer ka Mali jolimi o ka continuer ka Mali bla duru kono Mali on ga faga est-ce que ameso oma Mali ni ande so oma sena o kala ko ni réforme électorale kera ko kalwa o ko fait ko élection kana ga pour des soucis de transparence au CEDEAO kele Francis de bon financer Temesarala bi oro hage ka nyasi au CEDEAO ma au CEDEAO bena mu fo min da bi jamana deminu me guerre kono mo batan duro de fagara e mana ko jamana deme u ka se ka bo guerre kono fo e ko ki bo jamana dem bla ko kono est-ce que CEDEAO be jamana dem ne kama wa ou bien CEDEAO be Francis de kama. Donc c'est pourquoi aujourd'hui, avec Bewele, en CEDEAO va sommet sui. Et résolution mimana boala Malion. En cas minke, à quel togo mokola tien kono. Amena wulika jo lamaga. Minyo ngomane ka frafina kono. Nitma talige adama jara ben le cerveau la foto komna. Ala kanga jamana basigi ninga akulusuma. Namborai. Mobti ka feno luga shifina ka do kon frala nyonka. Ko luga yoro do kon beno kenga place publique. Ko koni dire nu nyema do fe musula kauma kulu tena jeno bi tena jeno shini ko wuliga jokonita ka sega sega luta ku kontra soro ko inte ko jelimbaye ko yora ngone kani docteur sori ga suru no no ekene soy kulu kala initi dorede ka ga fra kene so ka kana ke baraka yoro no bi talge dumuni glanro la ka kana koy kunu moya ku bi yoro di musula ga numa ku gata ake sugu krefe kulu koni ga wuliga jokunti dore yora ngone ate jobi ate joshini mobti shifina ga koni wuliga jokonita uni police la ga koni karla nyona gazi flu bela jelimbola kula saka apelatika da manga mobti shifna ka nun lame Ibrahim Ouattara depuis les années 80 ambia isaka dugutigi ran sora donc moko côté ko indaminene anya fo dugutigi projet do de du projet transformation ko soro la ko association dana ya nyini ko soro ko ngosilo amane ko donc maire nanai unanai ko mane ko muso tadu anya sege soro mane ko muso be tate association dana ya de tadu donc o ko ikele amo dugutigi ma anga njenjini a soro dugutate projet yi association do tara ambara ko projet duguga yoro de yan yoro nka toyi yoro ga nyini akata kei duguti ko ayiko dugutade do ango bo alni dugutado ni yoro inda faga bo ama ni yoro aka fara docteur soka o de kadi dugu transformation akata sugu kerefe jibie fade de bie dubini bayelema akai sugu de kerefe amay docteur so kerefe même le plan santé dubini bayelema amay docteur so kerefe donc ka ni kerani dugutigi mason dugude do yere wilila ako bon nyong sama ka dabla ala bi yoro sa ukata yoro nyina ale ba sanga di dugu ma ni dugutado uma so ni sima ko bo fulu ka jo dugu fana bora ka ti jo an bora ka no ka dugutigi kele côté neti politicien nti isa gaza idon ati ndon ma delika ka toro me politicien yere ti moti ne de la ka minga toro me du mo ba politiko kele de dugu ko kele de du an ko yoro ka fara docteur so de ka to ba modu me ka bi ami kenen kan beni ka mo de mais munene na na ya dugutigi ani zinasi président ma se ga nyon fu mu ala to ka bi jo to ko ati jo donc no kereti dugu bi ke confondi ni en sien plana ka bombe kuma donc nguma anga je anga ben ala parce que ya beni ka mo de du ne ka mo tara ya ne be tawo wajibi e fana ka mo tara ya ibi tawo wajibi mais bi kiri tigera ne ka mo wo e ka mo me kiri tigera quoi dugu de bora katijo ne ti se ko bali et ti se ko bali ma were ti se ko bali donc c'est la population qui parle donc dugu de mi fo abike oye dugu tigiya to la
dugudenya t'o la président t'o la Sidiki président t'o la ne ma kiri tigɛ e ma kiri tigɛ ala de kiri tigɛ dugudenw bɔra ka na ko dugu makara ko foyi tigɛ ala mɔgɔ o mɔgɔ i ye tiɲɛ ye i mɛ ɲɛ jɔ a la fo kɔfɛ de k'i bɛ ɲɛ jɔ tiɲɛ na donc a bɛ k'i bolo baara ye donc min fɔ hali bi nin kɔfɛ an ka bɛn o de ɲɔgɔn tɛ an ka ti jɔ bi a ti jɔ sini n'i y'a jɔra yen nɔ dɔrɔn fo n'u y'an faga quoi u taara polisiw ta ka n'u ye gazi fili an kun k'a nana armée kɛnɛba ni kɔni ti jɔ an bɛ sa k'a to yan u bɛ sa k'a to yan ni tun bɛ tali kɛ Mopti sifinnakaw la u y'a fɔ cogo min na ala k'u bɛɛ kelen kan ni waleya mun n'a kɔni kɛra yɔrɔ min kɔni n'a kun labɛnnen k'a bɛna di musolaka minnu ma sifinnaka ninnu kɔni o musolaka ninnu kɔni ni k'u gɛn ka bɔ nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na musolaka ninnu fana kɔni taara fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ dɔ la ni ka se k'u hakilina fɔ an k'u ka kumalasira lamɛn. An ma dokura muso an ma bɔ baasi la an ka mɛri ye dɛmɛ ɲina ye k'u bɛna so don an ye an ma dokura musow tɔgɔ la dokura muso bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la muso denmisɛnnin fana muso maakɔrɔba kan ma dokura bɛɛ de ye kelen ye k'u bɛna so dɔn an bɛ baara kɛ so in kɔnɔ bon jeune ko k'a ti kɛ a ti kɛ min kama an ma se k'a kun dɔn parce que ne hakili la an bɛɛ ye dugu mɔgɔw de ne hakili la yamaruya bɛ an bɛɛ bolo bɛɛ ka kan k'i ka ko kɛ a kɛcogo la ni a fɔra ko an ka so bɛ jɔ ko k'a ti kɛ an bɔra de k'an bɛ kuma ka ɲɔgɔn kunnafoni bɛɛ ka bɔ ko kalama yani laɲiniw ka sabati u bɔla u y'an bali u ye tasumaw mɛnɛ an ni fan bɛɛ cɛ jeunes ma découragé u ye tasuma mɛnɛ an ni fan bɛɛ cɛ donc an t'a kun dɔn ne hakili la an fɛnɛ ye dugu musow de ye i n'a fɔ u ye dugu denw ye cogo min ne hakili la yamaruya bɛ an bɛɛ bolo u y'u ta sɔrɔ don min na anw nisɔndiyara n'u ye mun kama u tɛ nisɔndiya ni anw ye donc an ka droit don k'an bɛ k'a réclamer donc mun kosɔn u y'an ka jamajɛrɛ bari ɲininkali don a ka kan ka jaabi tiɲɛ yɛrɛ la an b'a fɛ k'a kun dɔn tiɲɛ yɛrɛ la an ka droit don an tɛ fɛ k'an kɔ don a la an mako bɛ an ka droit la donc an b'a réclamer. Ni tun bɛ tali kɛ Mopti musolakaw ka kumalasira la a y'a fɔ cogo min na ala k'u bɛɛ kelen kan ala k'an ka jamana basigi ni k'a kolo suma n'an bɔra yen Gabriel Ture baarakɛlaw kɔni olu kɔni y'a jira ko gɛlɛya caman b'u dala bi dɛ ko olu kɔni n'i y'a ta k'a lajɛ k'olu ka laɲini caman bɛ yen nɔ k'olu tɛ ka sabati baarabilaw kɔni baaraw kɔni sigila sen kan nka o y'a jira k'a fɔ ko min ye banabaatɔ gɛlɛn kɔni k'u bɛ wulikajɔ kɔni ta ka kɛ olu sɛgɛrɛ yaasa k'a pereperelatigɛ d'a ma an ka Jeme Kante lamɛn. An ka bi sigi kun ye ka ɲɛdɔnya dɔgɔya an ka baarakɛyɔrɔ la ni o ye Gabriel Ture degun belebeleba dɔ bɛ an kan o degun ninnu ni fɛɛrɛ ma sɔrɔ a la a bɛ taa tɔɔrɔya caman lase jamanadenw ma minnu ni olu b'a wuli u yɛrɛ ma ka na Gabriel Ture la walima ni ko bɛ se ka cun minnu kan a degun fɔlɔfɔlɔ ye min ye o y'a ye a bɛ san kelen bɔ bi an ka baarakɛla dɔw bɛ yen u ka sara wari nafama yɔrɔ bɛɛ lajɛlen tigɛlen don ka bɔ u kun o dun bɛ ka kɛ wagati la wagati min ni banajugu dɔ bɛ an da la n'o bɛ wele k'a fɔ ko coronavirus degun filanan ye min ye wagati min na ni diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen bɛ k'a ka kɛnɛya tigilamɔgɔw ka dusu dɔw kɔnɔ k'u encourager ka baarakɛminɛn d'u ma o wagati in na baarakɛminɛn min bɛ di anw ma walasa an ka se ka banajugu kunbɛn a baarakɛminɛn tɛ bɔli kɛ wa min bɛ di anw ma k'an ka se ka bana ni jamanadenw ni bana ni ɲɔgɔn cɛ baarakɛ ɲuman tɛ donc an ko ka mesure de sécurité ta walasa an bɛ se ka lakana cogo min na an ka se ka banabagatɔw lakana ka jamana yɛrɛ lakana donc gɛlɛyaba bɛ an kan o la an ka baarakɛla dɔw bɛ yen olu bɛ wele k'a fɔ ko contractuel an b'aw ladɔnniya k'a fɔ baarakɛla suguya caman bɛ Gabriel Ture kɔnɔ dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ ye baarakɛla minnu ta a bɛ san 10 bɔ layidu taara sɛbɛnw b'a la k'a fɔ ko olu bɛ kɛ fonctionnaire ye nin ye a san 2 ye dɔw ta ɲɛnabɔra u ye fan kelen ta ɲɛnabɔ ka fan kelen to yen mais fan kelen min ta ɲɛnabɔra o ɲɛnabɔ kojugu b'a la bari sabu k'u to contractuel u bɛ wari min sɔrɔ u kɛlen fonctionnaire ye 10 ani kɔ o tigɛra ka bɔ o la an ka biya partenaires ni o y'an ka dɔgɔtɔrɔ jolenbaw ye olu fana 10 ani kɔ o tigɛlen ka bɔ olu ka sara la u bɛ dɔgɔtɔrɔya kɛ an'u bɛ karamɔgɔya min kɛ n'o b'a to k'u bɛ kɛ biya partenaires ye sara wari min bɛ d'u ma kalo 8 u tɛ k'o fana sɔrɔ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn jamana bɛ gɛlɛya min wa o t'a bɛɛ ye an ye sigi ka fɔw de ɲini k'a fɔ an ka sigi ka kuma walasa dɔgɔtɔrɔso ani jamana yɛrɛ bɛ lahala min na an ka fɛɛrɛ sɔrɔ nin na an ka ɲɛmaaso Gabriel Ture yɛrɛ ɲɛmaaso k'o fara an ka minisiriso kan o ma kala don u ɲina ka bɛn ni nin ye donc o kosɔn nin kɛlɛ in kɔni a wajibiyara anw kan mais an bɛ jamanadenw hakili sigi k'a fɔ anw ye dɔgɔtɔrɔso de ani yɔrɔ caman tɛ kelen ye an bɛna kɛlɛ in daminɛ an b'an hakili to banabagatɔ gɛlɛnw na muso kɔnɔma foyi kana siran ka dɛsɛ ka na Gabriel Ture la k'i ka tin wuli ko Gabriel Ture grève la n'i nana i ka da la k'a fɔ i bɛ jigiya sɔrɔ maa si tɛ yen k'a fɔ k'i bɛ accident sɔrɔ tulukalan bɔnna kan bɔra so sanfɛ ka bin mobili ye tan k'a fɔ k'i tanna ka na Gabriel Ture la k'i t'i furakɛ n'an b'a wele ko service minimum an bɛ jama ladɔnniya k'a fɔ an b'o kɛ a kɛcogo la bonya kɔnɔna na. Ni tun bɛ tali kɛ Jeme Kante la a y'a fɔ cogo min na ala k'an ka jamana basigi ni k'a kolo suma ala k'u bɛɛ kelen kan n'an bɔra yen farafina expert comptable olu ka ɲɔgɔndan baaraw dɔw kɔni kɛra Yamu Sokoro a ɲɔgɔndan in kɛnɛ kan min bɛ tali kɛ Musa Mara la ale tun b'a ko jula yen nɔ Musa Mara ye seereya mun di an ka lamɛn. Afrique tile biyanfan a jamanaw farala ɲɔgɔn kan ka diplôme dilan anw ka baara n'o ye expert comptable ye o diplôme an bɛɛ ka jɛ a la o examen ɲinan ta a bɛnna yan de ma
komi ne bɛ o baaraw ɲɛnabɔli kulu kɔnɔ a bɛ san 16 bɔ. An ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan jamana caman ka lasigidenw pour que ka examen baara kɛ. A kuncɛra bi. An ye ɲɔgɔn ye u k'a kan. Diplômé kan ka di maa minnu ma k'olu sugandi. Jamana caman maaw don. Ka o baara bɛɛ kuncɛ a kɛra Yamusokoro écolesoba n'a bɛ fɔ ko Institut National Polytechnique o Fouad Boigny a kɛra yen. O baara bannen kɔfɛ sanga damadɔ o kalifala na ka dugu kɔnɔna yala n'o ye Yamusokoro kɔnɔna ye. A yɔrɔ minnu bɛ yen ni maaw kan k'i ɲɛ da u kan ka yɔrɔ dɔw ka taa an ɲɛ da u kan k'a lajɛ. A fɔlɔ Fondation o Fouad Boigny. Ni Côte d'Ivoire jamana ɲɛma na ka ministre bɛ ɲɔgɔn ye yan u bɛ ɲɔgɔn ye yen yɔrɔ in de la. Côte d'Ivoire bulonba a filanan n'o ye Sena ye olu fana b'u ka lajɛw kɛ yen yɔrɔ in de la. Librairie bɛ yen, musée fana bɛ yen. Côte d'Ivoire président kɔrɔ Fouad Boigny n'o ye u ka président fɔlɔ ye. Ale ka dugu ye yan ye a kɛlen bɛ ka kobaw caman kɛ dugu in kɔnɔ ka dugu in dilan ka fɛrɛ mɔgɔw sigilen b'a kɔnɔ k'a kɛ capitale ye. An ye ale ka ja dɔw fɛnɛ an ɲɛ da u kan. Baara yɛrɛ kun taara cɛ ni église ba de bɛ yan n'a bɛ fɔ ko basilique maaw ka jateminɛ la. Farafinna mumɛ bɛɛ église foyi tɛ min ka bon ni ale ye. Fouad Boigny ale ye o fɛnɛ jɔ. Ni maaw hakili b'a la nin y'a san 30 ni dɔɔnin ye. Chrétiens ka ɲɛmaaba diɲɛ bɛɛ kɔnɔ o tuma la Pape Jean Paul II ale nana ka yɔrɔ in ka kolobakari. An taara an ɲɛ da o kan. Yɔrɔ in kɔni ye ko bɛ fɔ ko bɔ a la. A b'a yira de limaniya a bɛ adamaden ka diɲɛnatigɛ nɔgɔya I bolo. I ka sankɔrɔta fɛnɛ a fan dɔw gulonnen bɛ limaniya la. An y'o ye bawo ni maa limaniyalen tɛ I tɛ nin baara sugu kɛ. Visite in kɔni a kɛra hɛrɛ ni baden kɔnɔ. A kɛra sira kan fɛnɛ n'o ye kalan sira ye n'o ye dɔnniya dili sira ye n'o ye an ka jamanaw dɛmɛni sira ye alhamdulillah an se wara kɔnɔ. Ni tun bɛ talikɛ Musa Marala y'a fɔ cogo min na Ala k'an ka jamana basigi ni waleya min n'a bɛ ka kɛ n'an ka jamanaden b'a la Ala ka nin kɛ ɲɛtaa ye ka ɲɛsin diɲɛ bɛɛ lajɛlen ma. N'an bɔra ye an bɛ taa jamana kɔkan na Umu Danbele mun b'e bolo bi. An karamɔgɔ an bɛ taga Andalusi jamana kan. Dugu jukɔrɔtasuma bɛ ka kasara lase jamanadenw caman ma nin waati in na. A kɛra sababu ye ka maa 34 ɲɔgɔn bɔnɛ u ni na maa 22 ɲɔgɔn olu fana tunnen bɛ kasara in senfɛ. N'an bɔra an bɛ taga Faransi jamana kan. Farajɛla jamanaw olu ka jɛkuluba n'o ye Union Européenne o ɲɛmaya bɛna taga di Faransi jamana ma janvier kalo nata. N'an bɔra an bɛ taga Benin jamana kan. Benin jamana fanga sina n'ale yɛrɛ kɛ Amadugu ye. Ale tun bɛ kaso la nin y'a kalo 9 ye. Sibiri don a ka kiiribaaraw daminɛna. A ɲɔgɔn sama bonyana kosɛbɛ kiiribulon in kɔnɔna la. A lafasabaga dɔw yɛrɛ fana dimina ka bɔ kiiribulon in yɛrɛ fana kɔnɔ. N'an bɔra an bɛ taga Afganistan jamana kan. Banque mondiale ale y'a jira k'a fɔ k'a bɛna euro wari miliyɔn 450 ɲɔgɔn taga di Afganistan jamana ma dɛmɛ ɲɔgɔnya sababu la. An karamɔgɔ tun ye min sɔrɔ ni kelen dɛ. Umu Danbele y'a fɔ cogo min na Ala k'an ka jamana ni diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen basigi.